ani alla be bache anamuso demse ani mabakoro aw bela jele aw ni wula ye arabai juye kalo tle muga ani nani samba fulani muga ni nani ka bela jele fo ka awala nyumando sanji koni ama bama yoro min soro ni wati na funo kara yoro do ere nonte ni sai ni sebe koro nana bi me dugo ga sa ji ale ka jigitu ma irani islame bela jele na ala kan kisi akololoma ala ka samya ere ku fori ko nyuma ala ko di awni islame bela jele ma bi wula dayna ambe haketo nyini ka aw fe sabula sogoma ina masaka aw kunafoni ina fo akada yetugo mi ka to aw sigoro la ka sega ansoro abora anyere la sabula bara o ketugo ulu gelera ambulo nanala sonama mi ye fere ni dabaluye anolu tiga yasa an hana fama nyama ina fo biso marena takara tugo mi amara nu kone alebia fla folo fana bia no ye ke ba jaloe amara ga chego ko fa ka wal baw fere bi de badaga ni no ba ara dumulo o la jole na mo fere ko kuma fo wal ba sangoro la kon kangu chega na nu ko machine ya tana ngoke ba sabali ni bolo magara ni ba kele na sisa bi do ko ya ye duwe ulaina anga kuma buna na tayoro mi o ye sibiye faleya muso bisaba ulu naleno kalana sibika ufe bayele mali kala mimi keni bananguye min sorolola ana oda outloka kunungo anye kibaria di ko dimbal ka ufe bingali kera uka dugu mogo be fawo ya nwele kanya la kali tugo mika maketi angu mangwa kera tugo di uko ga meri ale secrétaire général oka la selike o la seliba ambulo kasega kuma la tle bela jilenga sega famia ka do anga fili korola la ka keni wale ani kibaria soro tugo yi sa ale kunfolo ye cheni ke bla ani gao mi mana bo ola ama ofanada outlook demiseni chini ndo ale tora sarabaga kasara do sefe usubi nyanya ka ofei ben sebe nyini mbese na umaru jara ko mali doke taninga segila ayere kati ko yala mako bara mega ke ko ga sharti nyini ko o bara ke to wa ko wal mako yala mako bamako ko be dugula ma anga dugu mamun be dugu ngana ko bolu kalama wa ko on sigile no amina ta ko sharti nyini ko an la fiale no na imamu ministre koro ay min fo ana oda outlook kala saga fe karido ni ala sonama kupu CIC o fana ka ngada nga oluka kupu na onta tekele de oluka kupu dugu demsanu berbe faranyo nga kake dugu be ka demsanu mena ka faranyo nga ka kula ko ke ekipu ye atofoko ni enu nga dugu ye ni enu nga dugu o tala de dugu bela jele de bina na faranyo entraîneur ni fon bebe boala bi abdomolo olu kera no ye ballon ni mayo ye olu dira CIC nyama fe bi coordinateur no sala babiye ana anda do ofanana burkina ka ko sécurité comme mumbu fe kulu kata Jeux olympiques yana ka dabne ballon tan dabne na bi Maroc eko aleni Argentine ma flani bi nga fiyo olu koni desara nyana bi fitri magena Mali aleni yawjaw ka nga jouer no Israël kawye polio ko kelono Gaza ka osenge Ukraine ale ka drone ndo na boni ke irisila ka ofe Joe Biden ko ka na puma ko chera ta ke chebo esa kunga kuga to ka puma ni ala sonama segu ni ndogo kun laba infanana dogo ku ani san kono ngene je mu meke CSK konna na yi no ye kore o barob na ka to amna na nda dola tumani jabati aleka sumayele malis le wolon vla saraka bo obna na ke CICB la siriki jabati ale batakichi ama ni andonga ye ulada na ayaw sigi ka outlook karebosi
bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Faleya ale ye dugu ye min bɛ Keɲeba mara la. Faleya muso 30 olu de bɔra fo Keɲeba ka na Sibikaw olu fɛ yen min ye complexe agricole min bɛ Kalasa ni bayɛlɛmali kalanw bɛ kɛ yen olu bɛ o kalan na. Muso 30 in kɔni u ka maire dugudenw olu de y'a to yaasa u ka se ka Sala Babi ka nin yɔrɔ in sɔrɔ ka na kalan kɛ. Kɛnɛ ka sɔgɔmada in na min sɔrɔla Keba Jalo ale na o yira an na an ka o faamu. Nunu ye an kodɔn ni I yɛrɛ nana ka na baara minnu kɛra yan k'a bila jamanadenw bɛɛ o ni jamana kɔnɔna ni kɔkɔna diɲɛ ka a dɔn mun bɛ ka kɛ yan mun bɛ ka kɛ Mali la mun bɛ ka kɛ Sibi arrondissement kɔnɔ o ni Kalasa dugu kɔnɔna na an ka projet. Ne tɔgɔ ye Madame Jakite Safiatou Jara. An bɛ ka banangun de bayɛlɛma k'a kɛ cɛkɛ gari ani gomi ye. Formation de 3 jours. Fayela musow de bɛ yan bi. Keɲeba mara la. Formation in bɛ tali kɛ banangun bayɛlɛmali de kan ka muso ninnu dege banangun bayɛlɛmali la k'a kɛ produit 3 ye. Komi y'a fɔ cogo min na cɛkɛ gari ale ni gomi. Nafa mun b'a la o ye muso ninnu bɛ se ka baara sɔrɔ u yɛrɛ ye u ka sigidaw la. N'u degera yan sisan n'u sera u ka sigidaw la u yɛrɛ bɛ se ka banangun bayɛlɛma déjà que u yɛrɛ y'a fɔ an ye k'u bɛ banangun sɛnɛ u ka yɔrɔw la. Welewelekan min bɛ ne bolo o ye maliyɛn muso bɛɛ ka essayer ka formation dɔw kɛ ninnu n'u nasiraw la a bɛ caman bɔ an ka baarakɛbaliya la a bɛ an dɛmɛ fana an k'an cɛw dɛmɛ an ka gadaw la. Ne tɔgɔ Aïssata Sissoko Faleya Keɲeba mara ne y'a faamuya komi an b'a baara de la ten n b'a fɛ ka ni y'a faamuya ni ne fana tagara Faleya n b'a dila n kɔni ye dɔɔni faamu la o don. Faleya musow bɛɛ caman bɛ yan. Siyaman bɛ yan. Aw nakun ye jumɛn ye sisan? An nakun ye pour ka baara kɛcogo k'a faamuya min b'an nafa ani an denw ani an mɔdenw an nana o baara de la. N'aw bɔra aw yɛrɛ bɛ se ka taa aw ka dugu la ka banangun ta yen tuguni ka bamayɛlɛma. O de la ko b'an na n'an kɔni tagara an fana b'a fɛ ka banangun ɲɛ k'a dila an ka Faleya dugu kɔnɔ. Kan min bɛ bolo k'a f'u ye k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ye ko ɲuman min k'an ye wala min bɛ se ka baraji d'u ma a ka yiriwa. Ayiwa an bɛ to Sibi min ye CAS ale coordinateur national ye n'o ye Sala Babi ye a ye ɲɛfɔli kɛ an ye u ni muso ninnu ye ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min ko in yɛrɛ a sigira sen kan cogo min CAS ale yɛrɛ ka laɲini ye mun ye musow ka ko la an ka jɛ ka coordinateur national CAS ale lamɛn. Nunu ye an kodɔn ni I yɛrɛ nana ka na baara minnu kɛra yan k'a bila jamanadenw bɛɛ o ni jamana kɔnɔna ni kɔkɔna diɲɛ ka a dɔn mun bɛ ka kɛ yan mun bɛ ka kɛ Mali la mun bɛ ka kɛ Sibi arrondissement kɔnɔ o ni Kalasa dugu kɔnɔna na an ka projet in fɛ o dɔnni n'o fɛn mɛnni n'a yeli de Faleyaka ninnu ye an laɲini u ka den dɔ fɛ n'u b'a fɔ ma ko Laji Keyita u sɔrɔ ka na s'an ma fo yan fo an ka bureau la Sibi kɔnɔna na k'a ɲini an fɛ an bɛ ka mun kɛ est ce que an bɛ se k'u dɛmɛ k'a dɔn k'u ye a hakilina nana o de la o de sera k'an n'u gɛrɛ ɲɔgɔn na a ma bɔ fosi fɛ ni ja bolo tɛ jabarani I ka jabarani kelen u y'an dɔw de fɛ o ni nana ye minnu ye n'i y'a fɔ u y'an ɲini ka jɛ an fɛ n'o de sira ye voilà cogo min an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o muso 30 de bɔra Faleya ka na u bɛ na tile 3 baara kɛ degana kɛ n'an ka baarakɛlaw ye komi an bɛ deli k'a kɛ cogo min o ko k'a nafa b'u kan parce que olu ka dugu ye sanu baara ni dugukolo fɛn wɛrɛ bɛ dugu jukɔrɔ fɛn wɛrɛw ye mais ninnu ye laɲini u y'a ɲini u ma se k'a sɔrɔ u y'a ɲini ka dɛsɛ a ɲinini na u yɛrɛ ɲininka u bɛ se ka nin sɔrɔ cogo di ko Kassim kɛra olu ma sababuba ye olu ka se ka nin sira in ye mais u bɛ n'a ɲini a bɛ se ka kɛ u b'a sɔrɔ komi u t'a sɔrɔ mais comme jamanadenw dɛmɛni don comme kuma kɔnɔna na an ka kumaw kɔnɔna na ko an sigilen bɛ yan mais an bɛ Mali bɛɛ de tɔgɔla la comme an bɛ Mali bɛɛ tɔgɔla la n'olu ka dugu bɛ Mali la olu bɛ n'a ɲini u dalen b'a la fana u ye mun mɛn u ye mun ye
jabarani ninnu kan u b'a lasɔrɔ effectivement a kɛra ten u y'a lasɔrɔ u muso 30 nana u bɛ ni tile 3 baara kɛ an bara u bɛ dege mun na u ko ko n'u seginna vraiment a bɛ se k'u dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔna na ka bɔ sira dɔw kɔnɔna na n'o ye sanu dingɛ baara ni fɛnw ye u ka musow bɛ se ka kɔni sira wɛrɛ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ a la ka hakilinatigi sɔrɔ a la ka vraiment nafa sɔrɔ sira caman ye nin dege in kɔnɔna na an bara yan ko nin ɲalen bolo ta k'u b'a ɲini an fɛ fana ni muso wɛrɛw bɛ se ka na an ko n'u bɛ se ka na an bɛ yan o de kama jamanadenw dɛmɛni kama surtout musow ni musomanninw. Ayiwa nin tun ye Sala Babi ale ka laseli ye ka kɛ ni CIC ale bɛ ka baara min kɛ kunun ko an ka kunnafoniw na an ye kibaruya di ko bingali dɔ kɛra Dimbalikaw fɛ yen Dimbal a dugudenw caman ye weleli kɛ k'a jira k'a fɔ ko an ye kibaruya in di cogo min na k'a ko ma kɛ o cogoya la an y'u ɲininka n ko a ko kɛra cogo di u ko k'u ka mairie o secrétaire général n'o ye Paul Madu u ye a fɔ ko ale ka laseli kɛ an ye ko in kɛra cogo min an bɛ jɛ ka Paul Madu ale ka laseli lamɛn ka kɛ ni Dimbal bini min kɛra u ka o don ko. Attaque de kɛra fɔlɔ de attaque kɛra entre 16h 17h 18h attaque kɔnɔna na ban ni sanu ninnu bɛɛ kɛra o de kɔnɔna na maintenant le lendemain matin dɔw taara su dɔ ta attaque de kɛra fɔlɔ de attaque kɛra entre 16h 17h 18h attaque kɔnɔna na ban ni sanu ninnu bɛɛ kɛra o de kɔnɔna na maintenant le lendemain matin dɔw taara su dɔ ta o tora la o taara su ta o ye su ta ka ban dɔ maintenant u bɛ ka na so dɔ nana bɛɛ hali sutigi yɛrɛ mun bɛ wotoro kan o bɛɛ tɛmɛna olu bɛ sɛn de la u bɛ sɛn de la mɛ olu tɛmɛtɔla dɔ maintenant minnu wulila ni o ye dɔ maintenant o de la kelen banana kelen tora o yɔrɔ la o de kɛra a 21 ye sinon a su ninnu bɛɛ kɛra attaque nin kɔnɔna de la attaque nin kɛra waati min na su ninnu bɛɛ kɛra o kɔnɔna la o yalala moto la o ye mɔgɔw gɛn moto la foro kɔnɔ de maintenant ka mɔgɔw tire k'u fa o cogoya de la i y'a faamu wa n'o tɛ k'a fɔ min ma wuli fɔlɔ dɛ ayi dɛ min wulila fo le lendemain matin kunu sɔgɔma an yɛrɛ an bɛ ka taa waati min o y'a sɔrɔ dɔ maintenant min sotera min wulila o y'a sɔrɔ dɔ maintenant an yɛrɛ taara dɔ maintenant an yɛrɛ de corps ninnu bɛɛ placé a bɛɛ placera an ɲɛna ka entraînement bɛɛ kɛ an ɲɛna awɔ. Ayiwa nin tun ye Dimbal dɔgɔnɔw olu fɛ yen bingali min kɛra yen sa ni an tun ye a kibaruya di u y'a jira k'a fɔ ko a kɛra tancogo in o de la Sirabaka kasara dɔ nin kalo in tile 22 o kɛra denmisɛnnin fitinin dɔ kɔni sata ye Usubi Janjakaw fɛ Bafula bɛ ale mara kɔnɔna na kibaruyaw y'a jira k'a fɔ sa ko min ye Bafula bɛ mara kɔnɔna na maa min bɛ sa n'o olu kɔni bɛ Usubi Janjakaw fɛ u y'a jira k'a fɔ sa k'u ka kin bɔlɔbɔlɔ dɔw kɔnɔna na kamiyɔnbatigi dɔ kɔni de filɛ nin ye a bɛ ka vitesse ba ta sa min ye denmisɛnnin fitinin dɔ ka na o sɔrɔ moto ka k'o gosi k'o bɔ k'o bin u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye mototigi ye n'o y'a sɔrɔ ale bɔra la k'a sɔrɔ fɛn ma kɛ ale la maa min bɛ sa n'o ye denmisɛnnin n'o si bɛ san 6 la o kɔni fatura a ko nɔgɔnin fɛ chauffeur n'o ye camion chauffeur ye ko ale kɔni minɛna nin waati in na sɛgɛsɛgɛli tɔw olu bɛ sen na sanji ale tilenna ka na bi Bamakɔ fan caman fɛ ale ni Mali fan dɔw fɛ nka min ye an ka jamana kɔnɔna na ye ntɛnɛndo Bilakaw ale ni Gawokaw fɛ yen a yira k'a fɔ ko sanji ko a ye tiɲɛni kɛ olu yɔrɔ 2 la kosɛbɛ Gawokaw olu ka ndolanci kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Kase Keyita la n'o ye Modibo Keyita président fɔlɔ ale balimakɛ ye ko min ye tiɲɛni kɔni barika bonyana ye Bilakaw olu fana ka tiɲɛni olu barika bonyana du kɔnɔnaw la nka nin waleya 2 bɛɛ lajɛlen na kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko maa ni ma to a la u y'a jira kɔni k'a fɔ ko min ye maa caman ye olu y'u ka so bila k'a sababuya kɛ ji ye nka ni o ma to a ko senfɛ so kɔni binna min ye jiginɛw ye ale ni forow kɔni ji kɛra ko olu bɛɛ lajɛlen dɔ olu caman tiɲɛ n'i ye sanjiba in yɛrɛ ta k'a lajɛ bila mara la sa
u y'a yira k'a fɔ ko ntɛnɛndon kɔni milimɛtiri 100 o sɔrɔla bilakaw olu fɛ yen kɛnɛ ka ɲi sa dugudenw ale ni dugu ɲɛmaw ka taa se mɛrilakaw ma olu kɔni ye dɛmɛ ta ka don maaw ma sa maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Mamadu Samake ni ale yɛrɛ bila yɛrɛmarakafo mɛri ye a ko ko dingɛ minnu bɛ olu fɛ ni ji kan ka woyo olu la n'a bɛ fɔ olu ma collecteur k'olu kɔni daɲa bɛ olu la ko nka ko nin waati in na k'u bɛ Ala barikada ko maa ni ma to a la nka so dɔw kɔni olu dafirila maa dɔw bɛ olu kɛra so tɛ olu bolo tuguni maa minnu ye degun in sɔrɔ sa baɲumankɛtɔnw ale ni maa minnu bɛ baara kɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la olu bolo fara ɲɔgɔn kan Samake y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛli ko degun min yɛrɛ b'a la kosɛbɛ ko o ye olu ka dingɛw gereni ye n'o ye collecteur ye ko de b'a to sa ji kɔni a t'a woyo sira bila dɛ o gɛlɛyaba kɔni ko o b'olu ka bi bila ale mara kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen kalo tile 22 olu fana wulila ni sanji caman ye sanji min ye ndulatitɛgɛ kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Kase Keyita la k'o fa ji la tewu olu la sa sapeur pompier maaw minnu bɛ Gawokaw fɛ olu welela ka na k'u bɛ se cogo min na ka na nin ji in bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ yen sapeur pompier mɔgɔ y'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni ye wulikajɔ kɛ moto pompe 2 min bɛ olu bolo sa u y'o sigi sen kan o moto pompe in yaasa u bɛ se cogo min na ka ji cɛ ka bɔ ni a ye directeur régional min bɛ sapeur pompier kunna n'o ye lieutenant colonel Mamadu Keyita ye a ko ko tiɲɛna ko ji y'u kɛɲɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 n'o ye 6 heures du matin ye ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 15 ma moto pompe ninnu kɔni u b'u sɔn ji saloli la wa o ji kelen o bɛ ka taa don maaw ka du fana kɔnɔna na tuguni o kɛra degun wɛrɛ ye min ye ji salo in kɔni ye ko o ye degun lase du dɔw olu fana ma nka o bɛɛ n'a ta u y'a yira bi k'a fɔ ko Gawo fana kɔnɔna na dingɛw geren bɛ fossés geren bɛ collecteur minnu bɛ yen maaw y'olu kɛ ɲamanbɔyɔrɔw ye san o san ko ni sanji kɔni nana tan cogo in de la sa kɔni Kase Keyita tɔgɔla ndolati terrain ale bɛ kɛ kɔ mankan ye ba bolo tɛ sa nka kɔ don kɔ min ni Ala sɔnna a ma a na kɛ Sadi Ado ɲɔgɔnna ye ji ti kɔ tigɛ ale kɔnɔna na ye Kase Keyita tɔgɔla ndolati terrain na dugudenw ani dugu ɲɛmaaw ani Gawokaw u kɔni ko sa k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa nin ko in dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min wulikajɔ nataw la o de la u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna baara kɛ baara min na to lafiya bɛ don kow bɛɛ lajɛlen na jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'ale kan ka bɛn sɛbɛnkura lafasiri an ka jamana kɔnɔna na ale bɛ maaw ɲininkali la ani parti politique maaw ye ɲɔgɔn ye o de senfɛ sa min ye parti politique min n'o o ye MPJ n'o ɲɛmaa yɛrɛ ye Imam Umaru Jara ye minisiri kɔrɔ don ale kɔni ye kuma ta ye tiɲɛ na minisiri a ka kamanagɔnw a ka jɔrɔw a n'a ka kow Mali a Bamako olu ye o ta o ja an ka jɛ ka o lajɛ n ka ɲininkali bɛ kɛ min kan est-ce que an dalen don a la ko on peut décréter la paix ka charte dɔ sɛbɛn dɔrɔn ko kana ni bɛn ye anw ka jamana kɔnɔ nin wagati in na an kɛlen ka lettre fana sɔrɔ n kuma mouvement patriotique pour la justice MPJ faso yelen o tɔn ɲɛmaa ye ɲe an y'a ye jamakulu minnu fana ni commission kan ka olu kuma ɲɔgɔnya an y'olu bɛɛ lajɛlen ye nin bɛɛ nafa ka bon jamakulu ɲɛmaa commission ɲɛmaa n bɛ ala tanu jamana ye occasion dɔ di ne ma ne ka taama dɔɔni jamana kɔnɔ ne ye min ye Mali kɛlɛ in na ani wale minnu bɛ ka kɛ Bamako yan pour que ka kɛlɛ in ban u cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɔɔni parce que tuma dɔ la n'an ye papiyew dilantɔ ye ka gafew dilan cogo ye ka sigiw yɛrɛ kɛ cogoya ye a bɛ kɛ i n'a fɔ Mali dannen don Bamako la walima gouverneur minnu ni préfet minnu bɛ yen olu ka kuma o de bɛ se ka na ni jamana in problème solution ye dialogue intermalien honnêtement moi je suis resté sur mes fins par rapport aux conclusions fɛn caman fɔra minnu ɲɛna
mais ni dialogue in ne ka faamu la n'a kun kɛra ɲɛ 40 ma ne ma dala ni charte ko in kun bi kɛ o la parce que bi anw mirina minnu bɛ an balimaw la Jalasaku Mondoro Mura Menaka ani mirina minnu bɛ anw na fɛn kelen tɛ fɔlɔ anw ka kɛlɛ in daminɛ la a instrumentalisera jamakulu dɔw ka dɔw kun kari ɲɔgɔn na mais bi marifa bɛ jamanaden dɔw yɛrɛ de bolo minnu ni armée bɛ kɛlɛ la donc chaque victoire de l'armée i bɛ taa sɔrɔ a bɛ famille endeuillée dɔw créer mun y'o sababuya an ye taama minnu kɛ an ni maaw kumana u ye caman fɔ an ye an ye caman kɛ rapportw kɔnɔ an ye caman lase yɔrɔw la parce que bi tiɲɛ don l'armée monte en puissance si l'armée peut neutraliser les terroristes des projets de développement doivent neutraliser les sources de recrutement des terroristes terroristes bɛ ka recrutement kɛ population yɛrɛ de kɔnɔ bi k'a sababuya kɛ gɛlɛya n bɛ exemple kelen di fɔlɔ n'u tun bɛ fɛ ka denmisɛnnin dɔw sɔrɔ ka taa bombe bila armée tɛmɛsira ɲɛ nin bɛɛ ye témoignage de an ye minnu sɔrɔ terrain kan u tun bɛ mɔgɔ sara 70,000 pour que ka taa bombe kelen bila ni u sera ka armée ka mobile dɔ détruire mais wagati tɛmɛnenw na tuma min na an tun bɛ taama la jamana kɔnɔ u ko tellement que demande bonyana u y'a bɔ 70,000 la ka na kɛ 10,000 de ça veut dire quoi gɛlɛya bɛ ka jamanaden dɔw bila ka don da dɔ fɛ min man di u yɛrɛ ye donc anw bolo bi tiɲɛ don a sera Mali ko la ça veut dire qu'on je dirais pas au moins nous sommes à dɔɔni mais ça veut dire qu'on arrête de faire semblant an ka ɲɛsin kow ma tiɲɛ yɛrɛ la degun bɛ minnu kan an k'u sen don kuma ninnu na an ka ɲini ka problème dilan rencontre minnu bɛ ka kɛ Bamakɔ yan u nafa ka bon kosɛbɛ mais ɲɛma i b'a dɔn e ka rencontre ba kelen centre la bi ka wele bila fɔ gɛlɛya bɛ dugumisɛnnin minnu na ɲɛmɔgɔw kan u ka bɔ ka na kuma i ye a nafa ka bon Mali bɛn bilama na ka tɛmɛ ni universitaire 100 ka ɲɔgɔn ye Bamakɔ yan kan parce que problème ye min ye sentiment damadɔ kelen don ka degun bɛ minnu kan k'u sɔrɔ bi a fɔlɔ ça c'est le sentiment d'être abandonné pour que u ka segin ka na u ma k'u yɛrɛ ye k'u ye jamanadenw ye o tɛ se ka sabati fiyewu fo jamana kumakɛlaw ni kobaw koba bɛ kɛ jamana kɔnɔ u sen ka caya u kɛrɛfɛ u ka présence bɛ assurance min d'u ma kuma caman na an bɛ fɛn caman bila ka taa o t'o d'u ma donc ne kɔni bolo a y'aw jija nin baara min daminɛnen filɛ nin ye charte in sɛbɛnni a ko bɛɛ kana kɛ Bamakɔ yan parce que kuma dɔ la hali tɔnba minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan n'u ka siège bi yan ni a bɛ fɔ k'olu b'u représenter n'i y'a tɔnba ninnu ta kuma dɔ la minnu bɛ burusi kɔnɔ u t'u yɛrɛ ye tɔnba ninnu hakilina la dɛ u t'u yɛrɛ ye a la donc ne kɔni tun bɛ fɛ ka min fɔ ka bɔ kuma la jamana ɲɛmaaw u ka kuma di mɔgɔw ma parce que rencontre n'i y'a jateminɛ n'i ye mɔgɔw ka kuma tacogo jateminɛ rencontre nafa ka bon ka se degré dɔ ma a bɛ ɲini ka yɛlɛma ka kɛ rencontre de revendication ye ou bien doléance ye k'a sababuya kɛ mun ye kuma dɔ la kuma tayɔrɔ ka dɔgɔn jamana hakilina dibagaw ka bolo kan walima u siran ka kuma tayɔrɔ caman na ni Ala sɔnna a ma an b'a ɲini jamana in bɛn kelenya Ala kana n'a ye jamana in kɔnɔ Ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ k'an bɛɛ bɔ da kelen fɛ inshallah n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka jamana in bɔ mais Mali dan tɛ Bamakɔ ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayiwa nin tun ye Imam Umaru Jara ale kumakan ye kumakan min n'a y'a fɔ kunu parti politique olu ni jɛkulu min sigilen don charte kura ɲinini na olu ka kɛnɛ kan kɔkan kibaru la Burkinakaw olu y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka jamana kɔnɔna na ye
jɛkulu min bɛ yen no olu bɛ baara kɛ lakanako ta nasira fɛ u ka jamana fan caman fɛ ko o jɛkulu n'a bɛ f'o ma sa ko Securicom Protect ni o ye jɛkulu min ni ale sigilen kun don lakanako kama ko kɔni tɛ se ka baara kɛ olu ka jamana kɔnɔna na tuguni waleya in u ka jamanakuntigi yɛrɛ ale y'a fɔ wa yira sa k'a fɔ sa Faransi kɔni ka lakana kɛnyɛrɛye min bɛ n'o ye Securicom Protect Sarli ye ale k'an ka kasa kuru ka bɔ Burkina ale kɔnɔna na nin waati in na Uganda finitigiw olu kɔni ye wulikajɔ dɔw bali wulikajɔ min ni denmisɛnninw tun bɛ fɛ ka o sigi sen kan k'a yira k'a fɔ sa k'u bɛ wuli ka t'u ka wasabulon na ka t'u ka nisɔngoya yira ka kɛ ni dunkojuguya ni yuruguyurugu ye u ka jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye o waleya in ye n'o ye wulikajɔ in ye ka taa nisɔngoya yira ko bɛnnen tɛ k'o ye sariya sɔsɔ ye polisilakaw olu labɔra sa yaasa u ka se ka nin maa ninnu bali u ka nin wulikajɔ in na maa 446 min fatura Etiopikaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ sa ko maaw don u kun bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɔgɔw ka ca kosɛbɛ ji yɛrɛ jigiyɔrɔ yɛrɛ de ye so taara jɔ ye ni ji y'o ɲigin kɔni ko o kɔni ye k'a tɔ nɔɔni ka taa fɛ k'a kɛ bɔgɔ dɔrɔn ye o de la bi u ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ sa maa b'o o kɔnɛ in kan ye sa ko k'a bɛɛ lajɛlen lawuli n'o tɛ ji jigiyɔrɔ ni bɔgɔ ni fɛnw bɛ o la ni maaw taara so jɔ o kan kɔni k'i ma so jɔ dɛ o de la ko a su yɛrɛ kɔni u bɛ ka dɔ de da fɔ a la ten n'o tɛ maa si t'a da dɔn Irisilakaw fɛ yen Irisiw y'a yira k'a fɔ sa ko min ye Ukraine ye k'ale ka drone kɔni ye u ka dugu dɔ n'o ye Port de Detroit ye Kerch ko n'o bɛ bɔ Crimée fanfɛla la k'u kɔni ye mugu ci ye n'u ka drone ye maa kelen k'u y'o fa ka maa 5 k'o jogi Palestine ale ni diɲɛ seleke naani kɛnɛya tɔnba u y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔna bɛ nin waati in na poliomyélite na anw yɛrɛ b'o dɔn ko polio la n'o o kɔni ko cayalen don bi kosɛbɛ ale kɔni ye bana ye bana min n'o ye ɲɛdimi bana ye ale kɔni wulilen don sa polio ko o de kɔni cayalenba don bi bande Gaza ale kɔnɔna na kosɛbɛ kɛnɛya tigilamaaw kɔni ko ji sanumanw k'olu tɛ ka sɔrɔ min ye yɔrɔw ye olu nɔgɔlen don maaninfinw yɛrɛ tɛ se ka bɔ ka munumunu ka baara fosi kɛ u yɛrɛ ye k'o kɛlen don ka na kɛ gɛlɛya ye Kamala Harris ale kɔni ko ale ni Donald Trump bɛ sɔn ka kɛ ɲɛŋɔɛ ye nka nin waati in na ko kabi Donald Trump kɔni jogina ko o ye dɔ fara a ka sanga kan o kumu de kɔnɔna na sa directrice min bɛ yen n'o bɛ service de renseignement kunna Américains fɛ yen k'ale walan sɛmɛ kunungo a y'a ci bɔlɔlɔ sira fɛ k'a fɔ a ka maaw ye ko ale kɔni ye baara jɔ pewu ko sabula min ye laɲiniw kun kan ka kɛ cogo min na ani baara kun kan ka kɛ cogo min na ale kɔni maaw bɛ k'ale tɔɔrɔ bi u bɛ k'a nɛni u bɛ k'a dɔgɔya fan bɛɛ lajɛlen fɛ don o don Donald Trump kanubaw kɔni ko olu bɛ ale kɔni sɛbɛkɔrɔ nɛni k'a lajaba o de la ale ye baara bila Joe Biden a ko n'Ala sɔnn'a ma ko bi nɛgɛ kanɲɛ 20 ni o bɛ bɛn 2h du matin 0h ma anw fɛ yan k'a bɛna laseli kɛ bi laseli min ni maaw sigilen don k'a kɔnɔ ka kɛ ni a senbɔli ye cɛbɔya la États-Unis kaw olu fɛ yen an b'a yira o la fana k'a fɔ min ye ka kɛ ni Joe Biden ka bɔli in ye u y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw caman bɛ sen na sabula l'Américain jamana maabanfalen dɔw fana bɛ yen olu fana ko nin ko in tɛ se ka kɛ tancogo la ten sabula Joe Biden a fana tɛ maadenni ye maa min don a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Maroc masakɛ ale san 25 sɔrɔ masakɛya la o san 25 ɲɛnɛmayali baaraw o bɛ ka kɛ Marocains fɛ yen baara minnu sera ka kɛ Mohamed VI fɛ da bɛ ka da olu kan fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen yiriwali siraw fɛ sa ani ni bolodi ɲɔgɔnma siraw fɛ min ye Mohamed VI ye k'ale kɛra masakɛ min kɔni n'o Marocains fɛ n'ale surunyana jamanadenw na kosɛbɛ nka min ye sɔrɔ kɔni ta nasira ye a y'o yakubaya ka teri jamanaw ɲini a yɛrɛ la nin waati in na k'a bɛ ka puwariw ni fɛnw sigi sen kan halisa dɔ bɛ se ka fara Maroc ka sɔrɔ kan cogo min na i n'a fɔ jamana arabu tɔ minnu bɛ yen olu bɛ sɔrɔ kɛ cogo min na min ye avion dɔ kɔni k'o balila ka tunu bi sankolo la ɲininiw bɛ ka kɛ a la waleya in kɔni a kibaruya dira nin y'a heure 3 ye pankuru kelen min don sa ko o ɲininiw bɛ sen na maaw kɔni kamana gannen don k'a fɔ ko nin pankuru in ko a ko kɛra cogo di caman y'a yira k'a fɔ ko kabanɔgɔ ko min bɛ sen na nin waati ninnu na yɔrɔ caman bɛ yen olu yɔrɔw tɛ sɔn kosɛbɛ
Jeux olympiques hukumu kɔnɔna na la Guinée, Mali, Égypte ani Maroc olu de kɔni kɛlen ka taa farafina jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ ninnu kan ko Maroc ni Argentine kɔni olu jouera bi ko min ye ndolati ye ko Marocaw ma se sɔrɔ a la 2-1 wa ko nka k'u ka bi filanan ko y'o bɔ a ma k'a sababuya kɛ min ye baaraw n'u kɛcogo ye. Mali ale fana bɛ don tulo na bi tulo min ni ani Israel kan ka o kɛ mais n ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bɔlɔlɔ siraw ni fɛnw fɛ sa u kɛlen don k'o ndolati ta k'o kɛ ndolati ye ko ndolati min ka gɛlɛn ko très sensible wa an t'a dɔn très mun sécurisé de ko ndolati ninnu a bɛ kɛ Parc des Princes kɔnɔna na Faransi ale faba o hukumu kɔnɔna na min ye seko ni dɔnko ta nasira fɛ segukaw fɛ yen kɛnɛ min bɛ sigi kalosa o kalosa Mamu Dafɛ n'a ka maaw fɛ sa n'a bɛ f'o ma ko weekend culturel nin dɔgɔkun in ta kɔni ko bɛna tali kɛ min na sa o ye centre kɔrɛ kɔnɔna na barosigi de bɛna kɛ bɔlɔlɔ siraw olu ni balimaya ni sindiya sira tagamali ko o bɛ kɛ cogo di maa min welelen don ka n'o barosigi kɛnɛ ka sa o ye Maison de la Presse ɲɛmaa ye Banjugu Dante nka yan'o cɛ sa u y'a jira ka fɔ sa kabini jumadon kɔni artistes olu bɛna bila filani dɛbɛ la min ye Ziri ye Salifu Berete ale kan ka Ziri da sibiri sufɛ sa denmisɛnnin futinɛ yelen 2 olu bɛna ka n'o bila filani dɛbɛ la an bɛ segin sisan ka taga min ye kalasakaw fɛ yen kalasa CAC ale kan ka kupu da kupu in a baaraw a n'a donbolow bɛɛ lajɛlen kɛra bi Keba Jalo ale tun bɛ sibikaw fɛ kalasa min sɔrɔla denmisɛnninw da minnu yɛrɛ kan ka kupu in ko ɲɛnabɔ an ka jɛ ka olu lamɛn. N ka kuma tɛmɛnenw na n ko an bɛ yan fɛn fɛn bɛ na ni basigi ni taɲɛ farikolo ɲɛnajɛ b'o la dakana b'o la kɛnɛya sira b'o la kalan b'o la an bɛ ekɔlibila min kɔnɔna na n'i ko ko bɛn ni sabati ni fara ɲɔgɔn kan farikolo ɲɛnajɛ y'a ko yɛrɛ balontan farikolo ɲɛnajɛ ka ca basikɛti bɛ yen fɛn boli bɛ yen nɛgɛsoboliw bɛ yen n'o ye buru ka ko ye mais fɛn bɛɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni fanga b'a la ka na ni bɛn ni sabati ye an ka jamana in kɔnɔ hali jamana in tɛ diɲɛ kɔnɔ o ye balontan ye o ntolanci an y'o hakili. tɔgɔ Fali Kunate Kalasa a nisɔndiyaba bɛ na ka sababu kɛ sala a sababu ye sala dɔ mɛ y'a ye k'a fɔ ko balontan bɛna kɛ Kalasa diɲɛ bɛɛ k'a lɔn a mɔgɔ yɛrɛ ɲinɛ sababu kɔ a ju ye sala ni a kɔmɔgɔ ye ani toyikɛ vraiment a ye laɲini min kɛ ka na Kalasa ma a bonyalen Kalasa ma a ye barika la tiɲɛ yɛrɛ la ni hɛrɛ tɛ se bana fo ka dugukolo meleke mɔgɔ mɔgɔ b'i kanu i fana ka kanu bon sala ni a ka mɔgɔ ye a y'a Kalasa kanu Kalasakɛ fana a ye kanu kosɛbɛ ni balontan kɛlen Kalasa yan a diyala an ye kojugu ala ka barika don a ye dɔn ala ka garijɛgɛ yiriwa ala ka barika don a ye dɔn ala ka den balo tiɲɛ yɛrɛ la vraiment Kalasa a b'a la barika la nin ye ala yɛrɛ ka latigɛ de koba min kɛra Kalasa yan a bɛɛ fara ni ala yɛrɛ ka masaya la ni ala ko bɛ kɛ yɔrɔ min dɔn o bɛ kɛ o yɔrɔ kama an bɛ sala fo k'a barika la a n'a kɔmɔgɔ ye o de ala sago sago. Ne tɔgɔ ye Siriman Konate ka bɔ Kalasa an kɔni bɛ yan bi o sababu ye sala ka kubu min bɛna da alimaw tɔgɔ la an bɛ yan bi o de kosɔn vraiment ne yɛrɛ y'a ko dɔ bɛnna dɔ ye ne y'a organisateur dɔ ye vraiment an y'a daminɛ ɲinan mi bɛ kɛ a ballon jogo sabanan ye an fɛ ne b'a ko labɛn na vraiment a bɛ kɛ bonya min kɔnɔ a ye mɔgɔ fa quoi a ye mɔgɔ fa voilà parce que an bɛ balontan wɛrɛ da bɛn min tɛ nin de mais ni kɔni ɲɔgɔnna tɛ an ka mara la ni ɲɔgɔnna tɛ yan vraiment a ye ne content a ye nisɔndiya parce que an bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ni cogoya min ye ni ko tɛ kɛla bonya kɔnɔ hali n'a ye kelen kɛ a tɛ filanan quoi mais ni ko kɔni bɛ kɛ bonya kɔnɔ k'a k'a kɛcogo la vraiment n'a ye mɔgɔw wele wagati o wagati e bɛ boli i nɔfɛ an kɔni vraiment a y'a nisɔndiya n'an kɔni tora nin na an bɛ kuma nɔ min ka bon ni balonko nin ye o y'an kɔni ka foli ye ka di sala ni a ka jama ma. bon balontan nin bɛ tali kɛ dugu min na bon bibi la mɔgɔ minnu bɛna jouer a la a bɛ dugu tan bɔ mais mɔgɔ tɔgɔ la équipe tɛ yen an bɛ joueurs de fara ɲɔgɔn kan an b'u tila entraîneurs ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ mɔgɔ dɔw choisir k'u kɛ entraîneurs ye ka u tila u ni ɲɔgɔn cɛ mais a bɛ se ka kɛ Kalasa joueur dɔ bɛ e bolo Guinata dɔ b'i bolo
tabun t'a dɔ b'i bolo kaka t'a dɔ b'i bolo jelibanin t'a dɔ b'i bolo sojankɔrɔ mɔgɔ dɔ b'i bolo kongani mɔgɔ dɔ b'i bolo bon ani sibi fɛnɛ sibi karité nin fɛnɛ an b'a mɔgɔ bɛɛ tila o cogo la vraiment a ko kɔni bɛɛ kɛra bonya min kɔnɔ vraiment a ye ne yɛrɛ fa kosɛbɛ a ye ne nisɔndiya parce que n'i bilala ko la bɛn na ni ko ma kɛ a cogo la dɔrɔn i fɛrɛ bɛ faga mais vraiment an bɛ boro la nin ko nɔfɛ fo an ka saya ni ala kɔni y'a seko ye o ka continuer n'a ye a ka di ne ye kojugu o ye ne kɔni ka laɲini ye. A kɛ ni nin kupu ko ye sa min ye Sala Babi ye ale yɛrɛ dɔnnen don kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasara la kuma tɛ dulati ma a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ ka o fana lamɛn. N ka kuma tɛmɛnenw na n ko an bɛ yan fɛn fɛn bɛ na ni basigi ni taɲɛ ye farikolo ɲɛnajɛ b'o la dakana b'o la kɛnɛya sira b'o la kalan b'o la an bɛ ekɔlibila min kɔnɔna na n'i ko ko bɛn ni sabati ni fara ɲɔgɔn kan farikolo ɲɛnajɛ y'a ko yɛrɛ balontan farikolo ɲɛnajɛ ka ca basikɛti bɛ yen fɛn boli bɛ yen nɛgɛsoboliw bɛ yen n'o ye buguru ka ko ye mais fɛn bɛɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni fanga b'a la ka na ni bɛn ni sabati ye an ka jamana in kɔnɔ hali jamana in tɛ diɲɛ kɔnɔ o ye balontan ye o ntolanci an y'o hakilina tigɛ an m'a daminɛ sisan an y'a daminɛ a bɛ wagati bɔ mais an y'a ye ko vraiment jeunesse bibina manden kɔnɔna la fɛn bɛ se k'u kolosa ɲɔgɔn na mali yɛrɛ kɔnɔ ka ɲa o ye farikolo ɲaga ye an bɛ nin kɛ pour que ka kɛ taamasere de ka sira yira mɔgɔw la tuguni hali bi an bɛ fɛn fɛn kɛ an bɛ sirabila de kɛ ka sira yira kɛ maintenant nin fana ka kɛ comment mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn kɛ sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnyaw ni ɲɔgɔn cɛ terimaw ni ɲɔgɔn cɛ génération ni ɲɔgɔn cɛ et an y'o de latigi k'a kɛ coupe ye manden kɔnɔna na n'a bɛ kɛ kalasa et n'a bɛ daminɛ dimanche n'ala sɔnna a ma vacances kɔnɔna na o dɔrɔn tɛ hali denmisɛnninw ka kalan san kɔnɔ peut-être u bɛ cours dɔw suit et cours bɛ taa ka dɔw dan kalan in bɛ taa ka dɔw dan mais ka san labɛn pour que u bɛ se ka don san kɔnɔ ni hakilina ɲuman ye ni faamuyaliko ɲuman ye an b'o kɛ hali ani kapu ye o de y'a to jeunesse ka ko o y'an ka ko ye an bɛ sigi la yɔrɔ min na n'o ye sibi kɔnɔna ye balontan in kun y'o de ye vraiment pour que ne yɛrɛ ka fɛn don mun bɛ ka di n ye cogo parce que n b'a dɔn mun b'a la balontan tɛ a nafoloko dɔrɔn ye fɛn fanga ka bon a la o y'a bɛn ni fara ɲɔgɔn kan ni sabati ye et o bɛ na ni jeunesse sabatira dɔrɔn ni sifinw sabatira u bɛnna dugu taɲɛ ka nɔgɔ jamana dilanni ka nɔgɔ et an y'o de hakilina ta o k'o bila mɔgɔw ka bolo kan dugu in na pour que a ka kɛ tournoi ye kalo kelen kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ. Juma tɛmɛnen min ye Tumani Jabate ala y'ale ka kalifa minɛ a la a denw a limanaw a teriw a n'a balimaw u bɛɛ lajɛlen ko sa ko ni ala sɔnna a ma juma nata n'o ye nin kalo in tile 26 ye lazara waati CICB la u b'a fɛ ka taa ka tile 7 saraka bɔ ale kɛ yen ko a ɲininen don bɛɛ fɛ sa bɛɛ ka ye kɛnɛ kan yaasa min ye saraka bɔ in ani dugawu ni kuranɛ kalan bɛna taa kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka dugawu don Tumani ye an b'a fɔ sa ko ala ka juma don fara an si kan nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na kunnafoni minnu labɛnna Keba Jalo fɛ k'a lase ma balimakɛ an'aw denkɛ Kasim Tarawele min y'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ o k'a ye k'aw to fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni a ka page YouTube ka d'a ye ni fɛn bɛɛ ye o ye Amara Nu Keyita ye k'aw ka taa YouTube kan ale de ko ten ko n'a bɛ fɛ k'an ka kunnafoni sɔrɔ k'aw ka taa YouTube kan a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma.